Mifa production jabarani filɛbagaw ni Ondu TV jabarani filɛbagaw an b'a aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a yira la k'a fɔ ko ni an dontɔ an ka dɔgɔkun kunnafoni kɔnɔna la dɔgɔkun kunnafoni min ni a bɛ kunnafoni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kari don an bɛna an sigi ni ka a fɛsɛfɛsɛ ni ka a di aw ma ladiriya kɔnɔna la i n'a fɔ n bɛ deli k'a fɔ cogoya min na bolodɔgɔnin den kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta n kelen b'a bɛɛ dɔn i kana siga fiyewu e kelen b'a bɛɛ tiɲɛ o de hukumu kɔnɔna la an ka baara in ye foroba baara ye ne ni n denkɛnin bɛ yan Isuf Petit Mukutari Ba Tarawele Basa wa Musa ko kan jumɛn de bɛ yen an b'a la ta i mana f'i ka to ka mɔgɔbaw bonya sɔn a ma f'i ka taa paye ɲini yɔrɔ walayi koyi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni wulu yɛrɛ gɛsɛko kɛlɛ la o t'o nɔ ye Sali de y'a ye ni ka ne ye Ala bolo ko ne kana ni paye ye k'ale bɛ ne kunkolo ni ne bɔsi paye ne kɔni ko Sali bagara ne ma nin yɔrɔ in na dɛ kusigilen la a cɛ la i tun bɛ paye san k'a paye ne kɛ ne tɛ i fana bɛ paye de san ka na a kana n kunkolo paye an b'a fɔ an lajɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'u bisimila an ka kunnafoni di kɛnɛ kan ni y'an sigilen inshallah an bɛna a walawala k'a da u kulo kan ko minnu tɛmɛna dɔgɔkun kɔnɔna la fo kana se bi dimanche donya in na sunkalo in taabolo bilama an bɛ tile ta laban na an bɛ tile ta laban i bɛ ka alabato caman kɛ kosɛbɛ kɛ tile tan laban in alabato a nafa ka bon kosɛbɛ u b'a fɔ cogoya min na an yɛrɛ kuntigi sallallahu alaihi wasallam ko tile tan laban in na k'a tun tɛ sunɔgɔ yɛrɛ a bɛ tile tan laban ni tile tan laban in kɔni jɔra a b'a ka si dilan na wuli k'a jɔ de ka taa misiri la e ye siɲɛ joli kɛ misiri la de b'a daminɛ n bɛ k'a f'i ye an tɛ kira tɔgɔmaw ye lakaw kɔni lakaw ka alabato ko kɔni aw donna silamɛya la ka mɛn an ye bamananw de n'an ko an b'a la n'an ko an t'a la o ma dɔgɔkun kunnafoni ko cogo di bi Musa fo dɔgɔkun kunnafoni a kunnafoni tan ɲɔgɔnna b'an bolo fo ka taa se san 11 ɲɔgɔnna ma sabula an ye kunnafoni kalama minnu sɔrɔ kɔsani na sisan an bɛn'o walawala k'o da an lamɛnbaaw tulo kan siga t'o la an ka kunnafoni kunfɔlɔ o ye ko 10e arrondissement mɔgɔw y'u tɛgɛ da Amidu Jalo kan n'o tun ye an ka bandi jɛkuluba dɔ ɲɛmɔgɔ ye o bɔlen kɔfɛ accident jugumanba kɛra Sarankɔrɔba sira la Sirabakan kasara o jugumanba kɛra Sarankɔrɔba sira la o bɔlen kɔfɛ ko Barakaji ka taa bi butigiw kan ka butigiw dakari o butigi fila Hippodrome ni Bulukasunbugu butigi fila dakarila yen nɔ alimentation o bɔlen kɔfɛ lutte contre l'économie criminelle o fɔ cogo di bamanankan na de bamanankan na o bɛ fɔ ni olu ye jɛkulu min bɛ don an ka sɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna la donc mɔgɔ minnu b'an da dumunifɛnw voilà an da dumunifɛnw gansan tɛ dɛ an ka sɔrɔ sira yɛrɛw kan a b'a fɔ dugukolo ko fɛn nafolow b'o la fɛn caman bɛ o la mun bɛ na économie i n'a fɔ ko économie bɛ économie dɔ jamana sɔrɔ da bolo donc an bɛna da don o la k'o walawala o bɔlen kɔfɛ ko Barkan olu yɛrɛ ta ka bɔ Gosi ka Gosi kan kɔnɛgɛ tile k'o ta ka di an ka armée nationale ma o kɛra Barkan kɔni o bɔlen kɔfɛ ko an ka san kimɛliw dati bɔra dɛ o bɔlen kɔfɛ Choguel Kokala Mayiga ko a taara ka t'i jɔ CNT ɲɛma a ma ja dɛ a ma ja o bɔlen kɔfɛ Jadibaw kɛlɛli u ka ciden n'o ye Ali Buramu ye ko faama mɔgɔw y'u tɛgɛ da o kan o kɛra an y'an tɛgɛ da o kan an ka kasobonba kɔnɔ ko garde nationale mɔgɔ dɔ minɛna drogue ye o kuma ka ca dɛ tɛ kibaruya duman ye fiyewu o bɔlen kɔfɛ an bɛ taa n'o troisième point ko in bɛ cogo di ko nin y'a su 7 de bɔlen ji la dɔgɔkun fila kɔnɔna la Sali ninnu bɛ bɔ yen yɔrɔ fɛ olu dɔgɔtigiw ko ye anw tɛ taa pɔn fan si fɛ anw tɛ pɔn tigɛ anw bɛ an ni ba ka jan donc olu ninnu ye kunnafoni an bɛna minnu fo n'a kɛra kabalaba ye an kɔni b'o tigɛ kabalaba n'o fɛn tɛ yen nɔ kabalaba ye tranquille de ko plage bɛ kabala plage ko in de bɛ mɔgɔ se nin ma leli la ninnu ta yɔrɔ de ayi o plage man dun ji bɛ mɔgɔ ɲɛ cɛkisɛ de la yen olu bɛ taa yen
donc Musafu an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye an bɛ taa 10e arrondissement na ko u y'u tɛgɛ da Amidu Jalo kan k'a ko kɛra cogo di Isu Mukutari Ba Tarawele nin kɔni ye folikan min ni an b'a di an ka finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigida tanna ta n'o a bɛ fɔ o ma 10e arrondissement k'a sabu kɛ u ka nin baara in ye baara min ni o ye baara ɲumanba ye o de fɔ sanga a n'a ka waati k'a fɔ ko an ka finitigilakaw u b'u se la nka mun ta mana se don min na an ka wele bɛ se o ma nin ye Amidu Jalo ye diɲɛ laban kuma sera ɲɔgɔn tɛ fɔlɔ i kun t'a mɛn k'a fɔ ko fila bɛ don binkani walew la fo ka taga kɛ a ɲɛmaa yɛrɛ ye nka sisan tile in na a ko bɛ ka caya ɲɔgɔn tɛ nin kɔni ye fulakɛ n'o ye Amidu Jalo tɛgɛ dalen filɛ ne a kan Isu Mukutari Ba Tarawele dɔgɔkun in yɛrɛ la n'o kɛra a bɛnna avril kalo tile 12 ma san 2022 wagati ninnu nɛgɛ kaɲa 2 wagati Isu Mukutari Ba Tarawele nin kɔni ye an ka finitigilakaw ye n'u wulila k'u jɔ n'o ye 10e arrondissement cɛdenw ye u ka sɛgɛsɛgɛli ni u ka dɔdɔli de taara kɛ fɛn ye Isu Mukutari Ba Tarawele fo ka taa u tɛgɛ da Amidu Jalo kan Amidu Jalo yɛrɛ kun ye mɔgɔ ye Isu Petit Mukutari Ba Tarawele i yɛrɛ bɛna kɛ Jalo in bolo saw nin kɔni kɛra sababu ye ale cɛ in yɛrɛ n'o ye Amidu Jalo ka binkani walew kun bɛ ta ka se hali de Bamako mɔgɔw ma hali de Bamako mɔgɔw minnu kun bɛ taa ye Isu Mukutari Ba Tarawele ale fɛnɛ kun bɛ taa ka dolen ni bi olu kan wa Isu Mukutari Ba Tarawele fɛn min bɛ mɔgɔ dabali ban funangɛni de dogo denmisɛnnin fitinin san 18 an ko san binkanikɛlaw bɛɛ de kelen d'u ye Amidu Jalo in yɛrɛ a si bɛɛ lajɛlen kuru bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sanji 18 Isu Mukutari Ba Tarawele hali de Bamako yɔrɔw ka taga se Daurabugu wokɔnɔnaw ma Isu Mukutari Ba Tarawele o bɛɛ lajɛlen de kun ye ale n'a ka cɛdenw ka dolen fili yɔrɔw bɛ dolen fili mɔgɔw kan cogoya min na ni ka mɔgɔw bɔnɛ u ni na ka mɔgɔw ka fɛnw daraki u la Isu Mukutari Ba Tarawele ka taa se fo Ɲɛmakɔrɔ yan n'an b'a fɔ ko garabali yɔrɔ fanfɛla Isu Mukutari Ba Tarawele Falajɛ garabali u ka binkani wale kun bɛ taa ni ka o bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Isu Mukutari Ba Tarawele wa u yɛrɛ ka siw b'a daminɛ san 18 y'o f'i ye fo ka taga se san 20 bɔɲɔgɔnko la a bɛ dentanninw de denmisɛnnin fitininw koyi n ko de b'u bila maramafɛn ci la mɔgɔ la parce que u b'a dɔn k'a fɔ cɔ n'u ye e lajɔ sisan moto yɛrɛ la k'a fɔ ko Isu Mukutari Ba Tarawele moto diyan e b'u bɛɛ lajɛlen siri o de kama u tɛ i lajɔ bilen dɛ a kɔni kɛn bɛ i b'a fɔ ko donso bɛ sogo nɔfɛ ka mugujugu fili i kan dɔrɔn moto nɔfɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ni maa ninnu kɔni u minɛna an ka finitigilakaw fɛ n'o ye 10e arrondissement mɔgɔw ye 10e arrondissement mɔgɔw yɛrɛ tilala ka bɔ k'a fɔ k'u bɛ an fu ni ka an sɛbɛkɔrɔ fɔ n'o ye an population mɔgɔw ye ka sabu kɛ an bɛ u dɛmɛ u ka baara la sisan kosɛbɛ Isu Mukutari Ba Tarawele wa n'an y'olu dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ a bɛ olu fɛnɛ dɛmɛ u fɛnɛ ka baara la o de kama u filɛ ne ka ni nɛgɛjuru sira in bila k'a fɔ ko e maa o maa n'i kɔni ye maa ye n'o ye sigana maa ye i b'i jija ka nɛgɛjuru sira in i b'o bama n'o ye 80 00 11 15 80 00 11 15 n'o ye 80 fu 15 Isu Mukutari Ba Tarawele ni maa min ye nin wele i bɛ se ka an ka finitigilakaw sɔrɔ ni ka kunnafoni jɛlen de u ma nin kɔni ye sɛbɛn min y'a bɔ journal Dabaliban kɔnɔna la ni Musa Jara n balimakɛ ni ale yɛrɛ ka bolonɔbila don i bonya b'a la Musa Jara an ka patron kɔrɔ don a ye wagati nin k'a bolo énergie la o kɛra i yɛrɛ ko de tɛ ja mɔgɔ la ɲɔ tɛ i ye dɔɔnin kɛ nin bɛɛ la dɛ fiɲɛtura o namaraniya o wulu don ne ye dɔ kɛ nin bɛɛ la Musa an bɔ yen nɔ ko Siraba kasara jugumanba kɛra Sanukɔrɔba sira la wallahi ko kɛra cogo di Isu Mukutari Ba Tarawele an b'o de fɔ k'a fɔ ko Siraba ka maa cɛya bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ fo Siraba sanfɛla wa Isu Mukutari Ba Tarawele Siraba ka kasara kɔni kɛn bɛ ko ye anw fɛ yan yaada de ka baara don wa n yɛrɛ tɛ sira sariya yɛrɛ de dɔn wa walima n yɛrɛ tɛ n bɛ sira sariya dɔn nka n jamanen don n t'a bonya wa Isu Mukutari Ba Tarawele nin kɔni kɛlen don ko ye komi ni o kɔni kɛlen don sababu ye fo ka taa se ni bɔ bɛ caya an fɛ yan kuma caman an bɛ segin avril kalo tile 16 san 2022 wagati Salankɔrɔba nin kɔni kɛra Siraba ka kasara ye ni o kɛra Sotrama dɔ ani Ben wa u tɛmɛtɔ dɔ kun don ɲɔgɔn na koyi awɔ u ye ɲɔgɔn kunbɛn
sotarama ni bɛɛ ni kɔni kɛlen ka ɲɔgɔn kunbɛn Isu Mukutari Ba Tarawele Ala de bɛ fara an sotarama kɔnɔ la mɔgɔw kan kɛ o de hukumu kɔnɔna la Isu Mukutari Ba Tarawele ni a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan i b'a ye mɔgɔ 19 bɔɲɔgɔnko olu kɔni banana Isu Mukutari Ba Tarawele mɔgɔ 3 ali o nin tora a la fo mɔgɔ 16 Isu Mukutari Ba olu kɔni sɛbɛkɔrɔ banalen yɛrɛ de don an bɛ wagati min na ko sisan olu yɛrɛ kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔsow la Isu Mukutari Ba Tarawele walasa journal don bɛ se ka kɛ u ma cogoya min na Isu Mukutari Ba Tarawele nka nin ko in yɛrɛ kɛlen an ka sapeur pompier mɔgɔw n'u olu bolila ka na kɛnɛ kɔnɔna la o kɛra sababu ye ni ka caman bɔ ko in kasara la an kɔni bɛ dugawu de kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele minnu tora nin siraba kan kasara in na ko Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u ma y'an kɔ kiti ma Ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛ mun na Ala k'o yɛrɛ nɔgɔya minnu fana banalen don a la an bɛ dugawu kɛ ya Rabi ma kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala ka kɛnɛya di an n'u ma i bonya b'a la i b'a dɔn jamana in kan ka mesure dɔ de ta o mesure ye mun i b'a dɔn c'est à dire ka sotarama bolilaw woloma ka bɛn ni bolilaw woloma c'est-à-dire k'u woloma quoi bɛɛ kana kɛ sotarama bolila ye bɛɛ kana kɛ bɛn ni bolila ye quoi vraiment Isu Mukutari Ba Tarawele o de don n bɛ fɛ ka fɛn dɔ f'i ye bɛɛ tɛ mobili boli o mobili boli n'i bɛ sarati dɔ de kɛ walasa i ka mobili de boli parce que ninnu dɔw falen de b'u sigi fala la u falen fo de ka jate minɛ tɛ ko ye fɛn ye Isu Mukutari Ba Tarawele sira dɔw yɛrɛ bɛ an ka jamana in kɔnɔ yan o sira voie yɛrɛ kan ayi n'i tɛ furakisɛnin yɛrɛ kunu olu ta hali duguna tɛ a la tiɲɛla ko gɛlɛyara o kɔni o y'an ka fini lakanabaaw kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la o cogo la dɛ parce que mɔgɔw fali man ka tɛ ka ɲɛnamini fɛn bɛ mɔgɔw kɔnɔ ka tila ka mɔgɔw ni de bi i kun wa Isu Mukutari Ba Tarawele ne bɛ senatagama kɔrɔ dɔn ni sotarama kɔnɔ don ye ni sotarama yɛrɛ cɛ hali t'a san nɔ k'a sabu kɛ u b'a déférer ka jigin cogoya min na u b'a déférer ka jigin ten wa ni mɔgɔw yɛrɛ ko a y'a kɛ dɔɔni dɔɔni o de bɛ dɔ fara o ta kan k'a kɛ dɔɔni Ala k'an bɛ sababu ma amina yarabi Musafa an bɔ yen nɔ ko bingalikɛlaw taara bin alimentation 2 kan hippodrome ni Bulukasunbugu la k'o kɛra cogo di Isu Mukutari Ba Tarawele dɔgɔkun tɛmɛlen an bɛɛ lajɛlen dabali banna k'a sabu kɛ Bamakɔ kun kɛra prison Berki i delila k'o lajɛ prison Berki la Sakiri Gulu nin kɔni ye maa ye Fima Alhaji alias Di Fima Gulu ale fana Ala kibaru Isu Mukutari Ba Tarawele Laji Fima fila don ko i Golo Sidibe don ko de fie ana dabali banna don ko in na sisan dɛ Isu Mukutari Ba Tarawele nin kɔni kɛra ko ye ko min ni Fima ka nin ko in a ye bɛɛ lajɛlen bɔ u kamana na fo an ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ko tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ ye sɛgɛ ka sɛden ta ye kan ka t'i sigi sulu kan o ye sɛba ka ɲɛdonna ye ko nin kɔni Laji Fima kɔni a filɛ nin ka baara de fer de kɛ ani finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ o de kama a ka boli yɛrɛ hukumu kɔnɔna la Isu Mukutari Ba Tarawele tɛgɛ yɛrɛ sen ka taa da kan ten tɔ Kuremale o tɛ o bɔda yɛrɛ la sotaramani dɔ kɔnɔ a kuma fɛ k'i dɛn ka bɔ Isu Mukutari Ba Tarawele an kɔni y'a ye i b'a fɔ ko filimu o kɛra nka Isu Mukutari Ba Tarawele Ngolo ye nin ko in kɛ don min yɛrɛ la ka ja a ma dan nin kelen ma koyi a bɔra don min na a bɔra don min yɛrɛ la a ma dan nin kelen ma dɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ale de filɛ nin ka taa Kureba shop la n'i ko Kureba shop alimentation belebeleba don n'a bɛ hippodrome na a taara kɛ sababu ye ni ka bingani wale ta k'olu sɛgɛrɛ Isu Mukutari Ba Tarawele su kelen kɔnɔ o m'a bɔ dɛ Sɛnparala a n'a ka cɛdenw u taara bingani wale ta ni ka olu fɛnɛ sɛgɛrɛ Isu Mukutari Ba Tarawele Ngolo kɔni n'o ye Laji Fima ye ni a minɛna k'a dɔn k'a fɔ ko ani a ka banbagaciw de b'a bolo Isu Mukutari Ba Tarawele u kɛlen don kisɛ kelen fili ye nka an ka finitigilakaw kɔni ni Ala sɔnna a ma olu ma nin bila dagirinda la Isu Mukutari Ba Tarawele u sera k'u bolo da Fima ni a ka maa 3 ka fara a kan ni a bɛ fɔ u ma k'a fɔ ko o y'a ka complice ye Isu Mukutari Ba Tarawele wa u tun bɛ moto Jakarta de la dɛ ka u ka fɛn u b'a fɔ cogo di kankulu wa kankulu le u bɛ fɛn mun don u ɲɛda la sisan n'u ɲɛda dogo i b'a fɔ ko fɛn Isu Mukutari Ba Tarawele u y'o de don ni ka nin bingali wale ni ka o kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele bingali wale kun ma dabɔ foyi kama yaasa Fima kun bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogoya min na ni ka Bamakɔ bila
k'a sabu kɛ dugutigi denbugɔ o ni segi tɛ ɲɛ a bɔra kaso in na cogoya min na bana fura sababu yɛrɛ la k'a fɔ ko a bɛna a yɛrɛ furakɛ furakɛli de sen fɛ Isu Mukutari Ba o kɛra kɛnɛminɛ ye fo ka kɛ mugujugu cili ye maaw la jaa a bɛ nin bɛɛ la a kɛlen don ka nin bɛɛ de planifier Isu Mukutari Ba Tarawele an kɔni b'a ye k'a fɔ ko lycée ba a bɛ dɔw jogo bɔ a la nka dɔw kɔni ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn i bɛ se ka bɔ kaso la i bɛ se ka bɔ kaso la cogoya min na k'i tɛ san 1000 kɛ i tɛ don bilen nka e bɛ bɔ bi sini e bɛ don a kɔni kɛra dɔw ta yɔrɔ yɛrɛ ye Isu Mukutari Ba Tarawele an ka finitigilakaw kɔni an b'u fo k'u sɛbɛkɔrɔ fo k'a sabu kɛ nin ko in ni nin kun taara nin cogo in na tantɔ a kun bɛ sɔn ka guwa an kamana la kosɛbɛ nka tɛgɛ taara d'a kan ka tila ka n'a ye fɛnɛ ni bingani wale minnu kɛra o de y'a ka baara ye a n'a ka maaw faralen ɲɔgɔn kan Isu Mukutari Ba Tarawele i bonya b'a la kana o bonya da kɔrɔ jɔn m'o bonya da i kɔrɔ ka bɔ don min na ka tila ka taa baara k'o don awɔ ma y'o de kama ala ka minɛli in na n'a ye wari dɔ de a ye wari yɛrɛ proposer wari mugu kun b'a kun k'a b'a di an ka finitigilakaw ma k'u da mun cogoya min na o tile banna i kɔni i mana minɛ yan i bɛ taa ɲɛfɔ dɛ donc Musafa an bɔ yen nɔ an bɛ taa ko an ka sɔrɔ bolo ko k'o lakana Isu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni ye an ka direction des enquêtes douanières Isu Mukutari Ba Tarawele ale kɔni filɛ ni i tɛgɛ da ɲɛnamini fɛn kan n'a bɛ fɔ o ma ko Isu Mukutari Ba dɔrɔgu nin quantité ka ca Isu Mukutari Ba Tarawele a bɛ taa fo kilo 754 bɔɲɔngo ye o bolo dɔ de Isu Mukutari Ba ani sanu nin tɛ fɛnɛ tɛ batara sanu dɛ o bɛ taa fo kilo 10 ani kelen ni murumuru o fɛnɛ yera o sanu na Isu Mukutari Ba Tarawele o fɛnɛ t'a ye dɛ a bɛ fɔ mun ma ko cannabis Isu Mukutari Ba Tarawele o fɛnɛ 777 o biriki 777 Isu Mukutari Ba Tarawele o fɛnɛ minɛna fo ka taga se sanu fɛnɛ ma tuguni sanu fɔ plaquette o 59 Isu Mukutari Ba Tarawele o fɛnɛ minɛna an b'o bɛɛ la Isu Mukutari Ba Tarawele baguette explosive n'a fɔra ko baguette explosive o ye damanda mɔgɔw bɛ baara kɛ ni mun ye f'u bɛ a dugu furu ni a ye o fɛnɛ 4868 Isu Mukutari Ba Tarawele o ɲɔgɔn o fɛnɛ minɛna Isu Mukutari Ba Tarawele nka ko ka nin ko in kɔni Isu Mukutari Ba Tarawele an ka inspecteur de douane n'o ye Jakili Jagite ale kɔni ni a ka cɛdenw de filɛ nin b'u bolo da nin kan k'a daminɛ avril kalo tile 10 ka taa se a tile 14 ma Isu Mukutari Ba Tarawele a kɛra Kati Kajana ani Bamako Isu Mukutari Ba Tarawele nin kɔni kɛra ko ye komi ni a diyara an sigidala mɔgɔw ye kosɛbɛ k'a sabu kɛ ɲɛnaminifɛnw yɛrɛ kelen don fɛn sisan an fɛ yan a bɛ an ka sugu kɔnɔna la Isu Mukutari Ba Tarawele wa an ka denmisɛnninw i n'a fɔ n ka kumaw la n bɛ deli k'o f'i ye kuma bɛɛ i mana mun kɔni masumalini ye ko a ka mɔgɔ bonya barika mɔgɔ sɛbɛyani na ten dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ Isu Mukutari Ba Tarawele o kɔni donnen don ɲɛnaminifɛn ko in de la kamalenya yɛrɛ de warala sisan fɔlɔfɔlɔ kamalenya kun ye an ka cigarette min sisan kamalenya yɛrɛ kɔni kɛra k'a fɔ e tɛ ɲɛnaminifɛn min a buteli kɔnɔma walima a sirita n'a kunuta e ka adamadenya ma dafa Isu Mukutari Ba Tarawele f'a bɛna kɛ sababu ye an ɲɛ b'an ka denmisɛnnin fa de cayalen don sisan kosɛbɛ an ka denmisɛnnin caman bɛ sin ka bali ka fa wulilen u la ten tɔ ala ka an bɛɛ sababa ma Seyidu Danbele nin kɔni tun ye ale ka sɛbɛn a ka bolonɔbila ye an ye mun bɔ u ka kunnafoni kɔnɔna la ka an ka ni finitigilaka ninnu fo k'u sɛbɛkɔrɔ fo u ka baara ɲuman na Isu Mukutari Ba Tarawele kosɛbɛ Musafa an bɔ yen nɔ an bɛ taa Gosi ko Barikani y'a ka minɛnw cɛ ko ka kɔnɛkɛ tile di an ka mɔgɔw ma Isu Mukutari Ba Tarawele n y'o de f'i ye n'i y'a mɛn i bɛ jɔ janfa la o y'a sirili ɲɛ de ni a fɔra ko an bɛɛ lajɛlen k'an pan k'an turu maa min ni e turu yɔrɔ bɛnna gwadɛgɛ kɔnɔna ma i ka da la k'a fɔ ko panko kelen wɛrɛ juru b'i la o de hukumu kɔnɔna la an bɛ taa Gosi n'an taara Gosi an ni Faransi kɔni an bɛ ka an bolo bɔ ɲɔgɔn bolo dɔɔni bolo bɔ ɲɔgɔn bolo dɔɔni de kɛra sababu ye n'u filɛ ne ka an ka kan lasegin an ma bonya ani karama kɔnɔna la kɛra
tarata don avril kalo tile 19 yɛrɛ Isu Muktar Ba Traoré armée française kɔni n'o ye Barkhane u y'u ka kasa ni ka kusow n'u ka kuso kasa kusow u y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka yɔrɔ labila anw ye an yɛrɛ y'an ka Mali drapeau siri vert jaune rouge kɔnɔna la Isu Muktar Ba Traoré ni kɔni kɛra ko ye ko min salen don kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sabu kɛ an ka finitigilakaw kɔni kalekan don k'a fɔ ko ni Ala sɔnn'a ma jamana in k'a daminɛ Kayi fo jamana dan a bɛɛ lajɛlen a bɛ segin i n'a fɔ a cogoya kɔrɔ Isu Muktar Ba Traoré wa an b'a dɔn k'a fɔ ko a baara in fɛnɛ bɛɛ sen na k'a sabu kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ nin kalo damadamani in na an ka finitigilakaw kɔni a bɛ ka kɛ tari o tari tabadaga kala ye an bɛ ka banbaciw fɔlɔ banbaciw kun kɛlen don ka jatigɛ wale ta k'anw de sɛgɛrɛ nka bi anw de kɛlen don ka jatigɛ wale ta ka banbaciw sɛgɛrɛ n'i ye banbaciw yɛrɛ ɲininka u bɛ sɔn k'a fɔ an ma ko anw de ye terroristes ye sisan parce que fɔlɔ u kun kɛlen don ka anw ka sɔrɔdasiw terroriser n'u ka kow ye nka bi anw de ka wulikajɔ kɛlen don k'olu fɛnɛ terroriser ni an ka kow ye o de hukumu kɔnɔna la Isu Muktar Ba Traoré nin ka in kɔni a dira an ma k'a sabu kɛ ka in a mɛnna kosɛbɛ kosɛbɛ tubabuw bolo komi taa tɛ bɔ sisi tɛ minɛ an kɔni ko ni kɔɲɔ tɛ bɔ kɔɲɔmuso tɛ segin ka taa faso la o de hukumu kɔnɔna la an kɔni ka ni kan belebele a laseginna an ma Isu Muktar Ba Traoré i bonya b'a la dɔɔni dɔɔni o tɛ sɔrɔ ko la n'a y'an cɛsiri an cɛsirilen don koyi walima n'an y'an cɛsiri an kɔni an wulilen don k'an jɔ de Isu Muktar Ba Traoré sabula armée bɛ nin kɛlɛbaden bɛɛ la dɔw fana bɛ ka armée fana buruja o o ye maa dɔw donc o de y'a fɔ n'an y'an cɛsiri o ye maa dɔw taabolo ye i y'a ye cogo di jamana yɛrɛ kanu bɛ maa caman na maa caman jamana kanu tɛ maa caman na Isu Muktar Ba Traoré n'o tɛ a mana gɛlɛya cogo o cogo maa jugu mana kɛ sunsan ye cogo o cogo Isu Muktar Ba Traoré i n'a fɔ k'a fɔ ko a tulo ka jan an kɔni finitigilakaw u diyara i ye sa u ma diya i ye sa maa ma kɔni bɛ jamana in basigi fɛ i kɔni n'a dɔn k'a fɔ ko u b'u jɔ u jɔyɔrɔw la o tɛ Ala k'an bɛɛ saba an ka karamɔgɔba dɔ ko diɲɛlatigɛ ka gɛlɛn ko malilatigɛ fana ka gɛlɛn dɛ o ye tiɲɛ ye dɛ parce que Mali ko in jamana ko tɛ a kɛlen don yɛrɛ ko ye yɛrɛ ko de ye sisan bɛɛ bɛ i yɛrɛ kɛlɛ de kɛ an dun bɔra caman kalama an bɔra caman kalama dɛ misali an bɔ yen nɔ ko an ka kalandenw san ɲɔgɔndanw o ko o datuw bɔra o kɛra Isu Muktar Ba Traoré an ka ɲinan san kɔni na an y'a ye k'a fɔ hali ni an kun bɛ se k'o fɛnɛ fɔ san tɛmɛlen caman kɛra an ka kalanko kun kɛlen don n'ale ka donni ta a bɛ n'ale kun sanfɛ nka an kɔni y'a ye k'a fɔ ko ɲinan ni Ala ma baasi kɔni kɛ an ka kalan in kɔni o kɛra o kɛcogo la tiɲɛ tɛ o de hukumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaaw u kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ni ka ɲinan ɲɔgɔndanw ni ka o bɔ k'o bin defu o bɛ kɛ juin kalo tile 27 ka taga se juin kalo tile 29 ma ni Ala ma baasi kɛ ni o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ fɔ mun ma ko Isu Muktar Ba kapu o bɛ daminɛ juin kalo tile 20 ka taga se juin kalo tile 23 ma BTD o bɛ daminɛ BT o bɛ daminɛ juillet kalo tile 4 ka taa se juillet kalo tile 7 ma Bagi o bɛ daminɛ juillet kalo tile 18 ka taa se juillet kalo tile 21 ma IFM i b'o dɔn wa école-maître olu yɛrɛ fɛnɛ ka ɲɔgɔn dan o fɛnɛ bɛ daminɛ juillet kalo tile 18 fo ka taga se juillet kalo tile 22 ma i bonya b'a la donc Mustafa an bɔ yen nɔ an bɛ taa CNT kɔnɔ ko Choguel Kokala Mayiga welela CNT ɲɛma k'a ma ja dɛ a ma ja dɛ Isu Muktar Ba Traoré k'a sabu kɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na kalo 10 tɛmɛlen kɔfɛ an ka gouvernement ɲɛma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni kun welelen don Conseil national de transition n'a bɛ fɔ o ma CNT mɔgɔw cɛdenw fɛ Isu Muktar Ba Traoré ni ka taa a ɲininka baara yɛrɛ in a taabolo bɛ cogo di a ka hakilila jugu bɛ se ka kɛ cogoya min na kalo 10 tɛmɛlen kɔ a yɛrɛ ye sera ka baara min kɛ jamana in kɔnɔna la ani nale baaraw la Isu Muktar Ba Traoré baara jumɛn bɛ a bolo ni ka se ka walawalali kɛ nin na
ani jamana yɛrɛ bɛ taabolo na Isu Mukutaru Ba Tarawele ni ka walawalali caman sɔrɔ nin ko in kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la Isu Mukutaru Ba Tarawele Dr Sokɛli Kokala Mayiga kɔni a sigilen CNT ɲɛma n'o ye colonel Maliki Jaw ye a kɔni ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ka sɔrɔ ka babu bɔ ka babu bin Isu Mukutaru Ba Tarawele ni ka ɲininkali bila an ka wasadenw ma ni kuma y'an ja an bɛ se k'o fɔ an ka wasadenw minnu bɛ an ka wasabulon kɔnɔ nin wagati in na transition kɔnɔna la Isu Mukutaru Ba Tarawele o de kale ɲininkali kɔni a bɔra sanfɛ o a bɔra duguma o Isu Mukutaru Ba Tarawele bɛɛ y'i ka ɲininkali kɛ ɲininkali in kɔni dɔw ye nimisi wasa sɔrɔ a la i n'a fɔ dɔw yɛrɛ ma nimisi wasa sɔrɔ a la cogoya min na ka sabu kɛ maa caman bɛ olu ko ɲininkali caman kɔni kɛra an ka premier ministre la n'o ye Dr Sokɛli Kokala Mayiga ye Isu Mukutaru Ba Tarawele ko a ma se ni ka mɔgɔw lasɔn dɔw ka faamuyali cogo ye nka dɔw kɔni ka faamuyali la olu kɔni ko k'a fɔ tiɲɛ Ala ka kan ɲininkali minnu sera ka kɛ a la Isu Mukutaru Ba Tarawele ko u jaabira jaabi cogo la nka Fasili yɛrɛ ko an ka ta ka lajɛ ni i ye premier ministre yɛrɛ ka kuma lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko a fana bɛ ka maa de ka baara kɛ fo an fana k'u faamu ka sabu kɛ maa caman bɛ olu yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko ni fɛn min ɲɛna premier ministre in tɔgɔ tɛ fɔ a la ni baara kɛra k'a fɔ ko baara ɲɛna ale tɔgɔ bɛ b'o la pewu nka ni fɛn fɛn kɛra k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛna jɛngɛ dɔɔni o bɛ taa k'o kɛ ale tɔgɔ ye Isu Mukutaru Ba Tarawele sinon ko ɲininkali caman kɛra a la hali an ka kurantigɛ in na ko a ma se ko ka jaabi jɔnjɔn di o la Isu Mukutaru Ba Tarawele fo ka taga se an ni CEDEAO cɛ bɛ cogoya min na Isu Mukutaru Ba Tarawele ko kunnafoni jɛnlen fana ma se ka di o la nka ko premier ministre kɔni kun ye ko caman fɔ k'a fɔ ko a bɛna se ka ko minnu waleya a ka baara kɔnɔna la nka o y'a sɔrɔ Isu Mukutaru Ba Tarawele an kun ka nin gɛrɛntɛ ninnu kun ma na fɔlɔ embargo ko kun ma na fɔlɔ ani CEDEAO cɛ kun tɛ nin cogo la tan ani Faransi fana kun cɛ tɛ nin cogo la tan donc de fait que olu nana don a kɔnɔna la Isu Mukutaru Ba Tarawele jagoya a bɛ wajibiya ko dɔw bɛ olu bɛ sunsuru nka mɔgɔ fanba kɔni ko alhamdulilayi rabbil alamina Dr Sokɛli Kokala Mayiga ko a ka kuma ninnu ye olu nimisi wasa i n'a fɔ dɔw yɛrɛ y'a jira cogoya min na k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko kuma ninnu m'olu olu nimisi wasa kunnafoni an y'a bɔ le soft kɔnɔna la OAM ka bolonɔ don i bonya b'a la d'accord o y'o bonya minɛ sani an bɛ taga ko terroriste ka ciden dɔ minɛna an ka faamaw fɛ Isu Mukutaru Ba Tarawele m'o de f'i ye k'a fɔ ko an ka finitigila ko i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanjikɔrɔ wɔsi o tɛ dɔn k'a sabu kɛ an bɛɛ ye cɛ ye fini an bɛɛ bɛ se k'a ta o tɛ yanni an k'an sigi k'an ka finitigilakaw lagosi n'an farali u kan an bɛ se ka an fana n'a dɔn k'a fɔ ko fɛn mun bɛ yen n'i y'a mɛn anw kɔni bɛ an sigi yan ka an ka tedagaw kunna ka lagosili kɛ dɔw de bɛ kɛlɛ daga la n'u bɛ ka u ni di an ma diɲɛ don o don o de hukumu kɔnɔna la Isu Mukutaru Ba Tarawele an kan ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni hakilina ɲumanw ye o wulikajɔ de sababu la an ka faamaw halisa u b'u ka wulikajɔ la Isu Mukutaru Ba Tarawele u kɔni dogolen tɛ fasoden ɲuman si la dogolen tɛ diɲɛ maa si la k'a fɔ ko an filɛ nin i ko wagati min na an ka finitigi an y'a dɔn k'a fɔ ko ja u ka nin ko in bɛɛ lajɛlen kun ye ko wɛrɛ de nka sisan an kɔni y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta an ka finitigilakaw u bɛ ka wuli k'u jɔ ka baara kɛ ka faso baara kɛ i n'a fɔ u y'u kale fasodenw ye cogoya min na o de hukumu kɔnɔna na Aliburam an ka faama kɛlen filɛ nin ka tɛgɛ da o kan Isu Mukutaru Ba Tarawele an ka état major de yɛrɛ ka communiqué la olu y'a yira an na avril kalo nin kalo in yɛrɛ tile 16 san 2022 san k'a fɔ ko nin kɔni ye maa min ni i hakili kun ka maa don maa min n'a kun cɛsirilen don kosɛbɛ kosɛbɛ jamana in bɛ se ka firi cogoya min na Isu Mukutaru Ba Tarawele nka a ma ɲɛ mun kɔ a kɛra o ye Isu Mukutaru Ba Tarawele a ko an ka tɛmɛ Mura la Mura ni o mun kɛra a ma tɛmɛ wagatinin kan Isu Mukutaru Ba Tarawele o kɔni kɛra sababu ye sababu min ni a ye finitigilaka ninnu caman n ko finitigilaka banbaci wale kɛbagaw caman jatigɛ wa ka caman fɛnɛ minɛ Isu Mukutaru Ba Tarawele ka caman yɛrɛ bɔnɛ a ni la o de hukumu kɔnɔna la nin kɔni cɛ in a minɛlen filɛ nin Isu Mukutaru Ba
ka sababu kɛ a yɛrɛ ka bingani wale an bɛ wagati min na ko sadani na Isu Mukutari Ba Tarawele wa ale de kun bɛ a ka baara kun tɛ foyi ye an ka finitigilakaw ka taa ni ka segin a kɔni mana olu tatɔ ye o b'a sɔrɔ a y'i dɛn ni k'a ka nɛgɛjuru bɔ Isu Mukutari Ba ni ka weleli kɛ a ma olu segintɔ ye o b'a sɔrɔ a y'i dɛn ni ka bɔ ka weleli kɛ o de hukumu kɔnɔna la an ka finitigilakaw fana ye ale dɔ o la a bɛ degulikɛla hakili la k'ale kunkolo t'a dɔ ye ale bɛ ka olu la kɔlɔsi olu fana bɛ ka ale la kɔlɔsi fo ka taa kɛ Isu Mukutari Ba tɛgɛ dara a kan o de hukumu kɔnɔna la fasitigɛbaa ko k'a fɔ ko n'an y'a ta k'a lajɛ nin kalo 4 tɛmɛlen kɔ Isu Mukutari Ba Tarawele an ka finitigilakaw kɔni u bɛ ka baara kɛ i n'a fɔ u kan ka baara kɛ cogoya min na an b'u fo k'u waleɲuman dɔ yɛrɛ Isu Mukutari Ba Tarawele Lasine Kulubali nin tun y'ale ka bolonɔ ye bolonɔ min n'a bɔ le combat kɔnɔ i bonya b'a la k'a Kulubali nba Musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa kaso ma kɔnɔ ko garde national mɔgɔ dɔ min nana ni drogue ye dɛ a kuma ka ca Isu Mukutari Ba Tarawele nin kuma in bɛ hakili jigin n terikɛ dɔ la finitigi don a ko i bɛ zon finitigi de i tɛ finitigi zon ye i bɛ zon finitigi de zon finitigi mais i tɛ finitigi zon ye finitigi zon kuma in ni a bamanankan ka dun dɛ a b'a fɛ k'a yira dɔrɔn de k'a fɔ ko n'i ye maa min ye sonyɛni na ka fini to a la a sɛgɛsɛgɛ cɛw kun ye zon ye sani o ka don fini na sinon n'o kɔni tɛ maa donna fini na o tɛ se k'i to fini na ka sonyɛni kɛ o de kama a b'a fɔ ko zon finitigi de bɛ yen nka finitigi zon tɛ yen o de hukumu kɔnɔna la Isu Mukutari Ba Tarawele nin kɔni ye an ka maa dɔ ye ni ale bɛ garde national la Isu Mukutari Ba alamisa don yɛrɛ avril kalo tile 21 san 2022 Isu Mukutari Ba Tarawele ale kɔni ni minɛlen filɛ nin ye an ka lycée ba kɔnɔna la MCA maison centrale d'arrêt de Bamako a minɛlen la Isu Mukutari Ba Tarawele k'a sabu kɛ an ka maa minnu bɛ yen n'olu olu fana bɛ u ka baara dɔn bɛɛ n'i ka baara don minnu bɛ kasoladenw lakɔlɔsi olu ani maa minnu bɛ taa ni ka segin kɛ kasoladenw ni ɲɔgɔn cɛ olu b'u lakɔlɔsi cogoya min Isu Mukutari Ba Tarawele o cɛsiri de y'a to ni bolo dara ni kamalennin in kan kamalennin kɔni a minɛna Isu Mukutari Ba Tarawele colonel Amidou Adama Gindu ni ale yɛrɛ bɛ kasobuba kɔnɔna la Isu Mukutari Ba Tarawele bolo kɔni dara ni cɛ in ka bulu 2 de tun b'a bolo chambre indien o bulu 2 de minɛna a bolo Isu Mukutari Ba Tarawele k'a sabu kɛ ale tun bɛ finitigi don i y'a dɔn finitigi kɔni u finitigi damaw don a mana kɛ cogo o cogo o ka doni kasobuba kɔnɔ ani anw taw tɛ kelen lalawulili batow la nka Isu Mukutari Ba Tarawele sigana de kɔni kɛra ale la o de y'a to k'a fɔ ko bolo dara ale ka bolo dalen a ka Isu Mukutari Ba Tarawele k'a sabu kɛ ale fana tun bɛ o de ɲaga komi a ye finitigi ye a n'a kɛ a b'i dogo finitigiya kɔfɛ ni ka nin ko ninnu kɛ a kɔni bolo dalen a kan o yɔrɔnin bɛɛ Isu Mukutari Ba Tarawele brigade minnu bɛ Bamakɔ kura ye yɛrɛ u sanni ka a don olu bolo de olu n'a ka ko o fɛsɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ni a kɛra cogoya min na lala ko tɛ ten tɔ n'a k'an ka ninnu sɔrɔ u sɔrɔ yɔrɔ la yen walima ni a ko bɛ kɛ cogoya min na an na segin ka na an kɔ Ali 24 an ye nin kunnafoni bɔ o kɔnɔ i bonya b'a la ko kuma ka ca dɛ a kuma ma jɔn ko bɛɛ b'i ta la o Isu Mukutari Ba Tarawele nka bamananw b'o de fɔ don bɛɛ ye zon ta ye don kelen fɛntigi ta ye banna kosɛbɛ donc Musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa Sotiba ko Sotiba ta kɛ bɛ baara ye sa Isu Mukutari Ba Tarawele ne kɔni y'o f'i ye n ko i jija finteni foyi kana n'i bila ayi ninnu ladegeli la dɛ Ala ka troisième point tɛmɛni man ca Isu Mukutari Ba Tarawele nin kɔni ye ko ye ko min ni a kɛlen don ko ye ko min kɛlen ka maaw dabali ban dɔgɔkun 2 yɛrɛ kɔnɔna la Isu Mukutari Ba Tarawele maa 7 de fure yelen filɛ nin troisième point yɔrɔ la Sotiba Isu Mukutari Ba Tarawele a maa 7nan yɛrɛ o yɛrɛ ye muso dɔ ye muso min ni a si bɛ taa san 30 bɔɲɔgɔnko fo ka yɛlɛ o sanfɛ ale yɛrɛ de yera Isu Mukutari Ba Tarawele o y'a sɔrɔ a fari yɛrɛ kun bɛ ɲini ka na y'a ye Isu Mukutari Ba Tarawele a kɛra alamisa don avril kalo tile 14 nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati Isu Mukutari Ba Tarawele
ni muso in kɔni fure de yera troisième pont yɔrɔ la Isu Mukutari Ba Tarawele fasirikɛla ko an ka jateminɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko ni kɔni ye a siɲɛ 10 ani a siɲɛ 7nan de dɔgɔkun 2 kɔnɔna la ni furew kɔni bɛ taga i ye o cogoya la Isu Mukutari Ba Tarawele commissariat de police min bɛ n'o ye 16e arrondissement ye Isu Mukutari Ba Tarawele ale kɔni de sera kɛnɛ kan ni ka ni fure kofɔli ni ka a lakodɔn n'o ye Yaya Ɲambile Isu Mukutari Ba Yaya Ɲambile a yɛrɛ fɛnɛ san ka i to o kɛnɛ in ka ten tɔ ni ka weleweleda kɛ weleweleda min ni a bɛ ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma k'a sabu kɛ nun kɔni kelen don k'u ye komi ni a kɛmɛ ka bɛɛ lajɛlen guwa o kamana la Isu Mukutari Ba Tarawele nka a ko a kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen de weleweleda di bɛɛ lajɛlen ma an ni minnu b'a kunnafoniya bɛ sɔrɔ mɔgɔ minnu bolo ni waliya in kan ni waliya min bɛ ka kɛ dɔgɔkun laban in tɛmɛlen na ni u bɛ se ka u senfa ni ka se 16e arrondissement la Isu Mukutari Ba Tarawele sutura ani bonya kɔnɔna la ani dogoli yɛrɛ kɔnɔna la n'i bɛ se ka taa u dɛmɛ ni kunnafoni ye k'a sabu kɛ a ko in kɛlen don ko ye fɛn min kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen kamana guwa o de hukumu kɔnɔna la kɔni ko a bɛ weleweleda kɛ wa fo an fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ an filɛ nin wagati min na Isu Mukutari Ba Tarawele funteni fɛnɛ bɛɛ caman bɛ yen olu b'a fɔ k'u bɛ t'u ni na hinɛ jima yɔrɔ in na o laban o bɛ sɔn ka kɛ ko dɔ ye Isu Mukutari Ba Tarawele o bɛ kɛ sababu ye ne k'an ka bi kunnafoni kuncɛ Boubacar Pataw aujourd'hui Mali ni ko ale ka bolo nɔ ye fugol bato an ka bi kunnafoni dɔgɔkun kunnafoni an bɛ sɔn k'o kuncɛ kɔni o tɛ ka ni folikan min b'i bolo Isu Mukutari Ba Tarawele an b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'a kɛ k'an ka musokɔrɔba fo Gana k'an yɛrɛ buramuso fo i yɛrɛ buramuso ani mɔdenninw kɔni ala an desani Isu Mukutari Ba Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an yɛrɛ famana basi ma n b'a fɔ n buramuso ye pɛna ye ko an famana basi ma dagabana ko ten tɔ ko ni basi kɔni mana tobi don o don ne ko ba ninnu tɛ maraka ye nka basi ka d'u ye wa tɛ maraka ye marakajɛlan wa an kɛ soninge mugu wa ka cɛ sabali sa cɛ i ko an kɛ n'a y'a fɔ lamina sa e bɛna an kɛ soninge mugu nin ka ɲi sa donc an bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a yirula k'a fɔ ko ni Ala ma basi kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ n'Ala sɔnna nka ni sebiri kɛra seli ye an kɔni bɛ sanbɛ foli de kɛ bɛɛ ye o tɛ ko Ala k'an ka seliw caya o tɛ a bɛ se ka parce que an bɛna fɔ karidon de dɔgɔkun wɛrɛ lala ko tɛ ten anw b'a dɔn cogoya min na an kɔrɔtɔla sisan Laji bɛ k'a fɔ ne ɲɛna k'a fɔ ko seli ye juma ye ne ko k'i bolo da i dusu la juma tɛ dɛ dɔw bɛ k'a kɛ Ala alamisa ye donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko ni Ala ma basi kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani jabaranin kelenw kan ni nin wagati kelen na ni cogo ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan wa sali